An ka taa. An balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ ko suratu Yusuf i ka fayida de don wa? Suratu Yusuf ko n'a bɛ manja ɲini. A b'a ɲini. N'a bɛ manja ɲini, an tɛ Yusufu bɛɛ d'a ma dɛ, Bɛɛ de b'a ɲini. An bɛ yɔrɔnin dɔ d'a ma. D'a ma. وقال نسوة في المدينة امرأة تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا. وقال نسوة في المدينة امرأة عزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا. Yɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ to k'a fɔ aa, foyi tɛ ne minɛ, fɛn kɔnɔ tɛ ne minɛ. Karamɔgɔkɛ, Ala ka ni moriw kɛ ɲɔgɔn na dɛ. Geribuya la, n'anw ye nin kɛ wari la k'a d'i ma, n'i y'a dun, i ta tiɲɛna o. Nka Hayidara y'a dubi e ko kelen, Ala kana geribu fa geribuya la kuma dɔ i ye geribu, geribu de bɛ ɲuman kɛ yan. Alahu akubar. Minnu taara u jɔ ne ma fe la ko dala geribu, ne ko e yɛrɛ ko ne bɛ hinɛ e la, e dagaden, ne bɔra e ta ɲɔgɔnna na o. Geribu, geribu tɛ ɲuman kɛ dɛ. Ko n'a bɛ manja ɲini, n ye nin aya min fɔ sisan suratul Yusuf kɔnɔ, وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا, a k'a kala tulu la siɲɛ 70, a k'a tulu mu, walahi suma walahi, n'a bɛ tɛmɛ mɔgɔw b'u tama jɛ k'a tatɔ filɛ. A k'a kɔrɔbɔ ni k'u k'o tɛ dɛ, sini a k'a kɛ. N'a y'a kɛ, a b'a jaabi di ayatollah ma sini. A sini sɔgɔma, a ka nin kala siɲɛ 70 tulu la, وقال نسوة في المدينة امرأة التي تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا, a k'a kala siɲɛ 70 tulu la, a k'a mu, a ka bɔ. N'a bɔra sini ni dimanche live, n'a donna an ka fɛn kɔnɔ, a bɛ jaabi d'i ma. An ka taa fonction publique concours, concours de bɛ yen sisan ko examen. Bon, n bɛna min fɔ a ye, Ala deli a nafa de sera sisan. Kilasi kɔnɔ examen ninnu, o caman ye kalan ye, mais fonction latigɛ tɛ kalan ye. O ye relation n'i ka dugawu minɛ. A b'a hakili to nin na, Ala deli ninnu, dalilu ninnu, n bɛ ka dalilu minnu di, a kɛ kuma ye nin waati ninnu ye. Ninnu tɛ k'i kalan mɛn ye dɛ. Hali ni kala la k'i bɛ dugukolo sɛbɛn i sen fɛ ka taa, i tɛ fonction sɔrɔ. Fonction tila bɛɛ ye wari bɛ n kun walima relation. O kumana, ni e mɔgɔ min garisɛgɛ jara sa, maa kelen kelen minnu bɛ ta ka fara wari bɛ n kun ni relation mɔgɔw kan, e ka Ala deli b'i fara olu kan. I y'a faamu? Nka n bɛna min f'u ye, k'u k'a dɔn dalilu bɛ yen, n'i y'a kɛ, Ala bɛ sɔn ka da dɔ yɛlɛ i ye, i place in sɔrɔ. Alhamdulillah. A dɔ ye jumɛn ye? N'u bɛna taa fonction baara in na, u ka woro den kelen ɲini, woro den kelen. A dɔ bɛna fɔ jɛman wa bilenman. Ɔ, i bɛ se k'a kɛ jɛman ye, n'o tɛ woro de ye woro ye. N'i ye woro den kelen sɔrɔ, turabuden dɔ bɛ yen ko Masa Solomani, i b'o o 16 ci. I bɛ woro cɛ ci fɔlɔ, ka Masa Solomani 16 ci woro fankelen kan, ka 16 ci woro fankelen kan, k'a da ɲɔgɔn na, k'i ka hami fɔ a la, k'a ɲimi ka taa i ka concours la. Ha, karamɔgɔkɛ, n'i taara, Ala bɛ ko dɔ kɛ. Alhamdulillah. Awɔ, fɛn nin kalo in ye fɛn fonction ye. An b'a ladeli ni minnu y'a kɛ, Ala ka barika don a la. Amin, amin. Suratul Fatiha ye bisimilayi de ye. Ɔ, ne bisimilayi, basmala fɛnɛ bɛ bisimilayi kɔnɔ. Adamaden, ne bɛ kelen fɔ aw ye, bisimilayi dugawu minɛ ka bon dɛ. Nka yanni i ka bisimilayi dugawu minɛ sɔrɔ, n'i m'i cogo dɔn, i bɛ ni ka saraka deli. Fatiha, Fatiha de bɛ ten, ɲɔntɛ han. Walahi, n'i ye Fatiha dugawu minɛ sɔrɔ, karamɔgɔkɛ, o y'i alisirilen de ye. Nka yanni i k'a sɔrɔ, n'i m'i cogo dɔn, i bɛ ni ka saraka deli. K'a sɛbɛn dɔrɔn, bisimilahi arahmani rahimi, a b'a sɛbɛn siɲɛ 787. Maa min bɛ yen n'a bɛ jɛnɛya kɛ, jɛnɛyakɛla, maa min bɛ yen nɔ, yɔrɔ waritigi dɔw bɛ yen nɔ, dɔw ta ye dabali ye, mɛ dɔw ta ye tacɛn ye. Olu t'a dɔn k'u ka wari ka ca fiyewu, ko musomanin mɛrɛnin minnu bɛ yen, fo ka taa olu ka siniɲɛsigiw tiɲɛ. A ɔ, a bɛ bisimilahi arahmani arahimi sɛbɛn siɲɛ 787. N'a tora k'a nasi k'u kɔnɔ, u bɛ ba jɛnɛya ma, u bɛ jɛnɛya dabila. Ayi, bisimilahi arahmani arahim, bisimilahi arahmani arahim, siɲɛ 787. Maa min bɛ jɛnɛya kɛ, n'i y'a tora k'a nasi d'a ma, a bɛ jɛnɛya bila. Mɔgɔ dɔw ka jɛnɛya, o seko tɛ, walahi. Dɔw ta ye muso. Anw ye moriw ye, n'u bɛ tile ka n'u saraka anw fɛ yan de, n'u mana fɔ k'u bɛna u furu, an tɛna kɛ. O o la, a b'a fɔ ha, dɔ ye furu layidu ta ye, a ma furu layidu ta dɛ, a ɲɛ bɔlen don a ka wari fɛ. Wallahi, wallahi. La a bɛna morikɛ yɔrɔ la, walima somakɛ yɔrɔ, walima domakɛ yɔrɔ, n'e m'o faamu sa, e b'a siri jɔrɔ dɔ k'a d'a ma. O waritigi, o bɛ perese daraka dunni kɔrɔ ka bɔ k'a taara baara yɔrɔ, o b'a sɔrɔ a taara Nin fɛ ka immeuble ta ka taa sunguru bila o la, e subahanallahi, kojugu da don. O tuma na, a k'a dɔn, mɔgɔ o mɔgɔ ni nin n'a ɲɔgɔnna lajarabi b'i ka mɔgɔ kan, n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka nin d'a ma, i b'a sɛbɛn bisimilahi arahamani arahimi, i y'a faamu, bisimilahi arahamani arahimi siɲɛ 787. N'i y'a nasi d'a ma, n'a tora k'a min dɔrɔn, a bɛ jɛnɛya dabila. An ka taa.